Ambalma cɛna muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka aw ni ɲankuma aw bisimila mali kunnafoni.net kan walasa ka aw la nisɔndiya an taara an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔ dɔ nɔfɛ ka na a ka na aw ni anw na ɲɛnajɛ an balimakɛ i ni ɲankuma ani ɲankuma mali kunnafoni mɔgɔw foli diyara n ye i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni ne yɛrɛ tɔgɔ de ko Gawusu Sisoko Bagaraji Gawusu ani Marakakungo Gawusu ne y'o de o diyara n ye Gawusu i bɛ se ka fɔ ɲɛna i bɛ baara in kɛ depuis san joli ya bon n bɛ nin gɔni ninnu fɔ a bɛ san damadɔ bɔ mais mɔgɔw tun tɛ n lakodɔn dɔn fɔlɔ i bɛ gɔni de fɔ awɔ n bɛ gɔni fɔ ok depuis wagati jumɛn i bɛ gɔni in fɔ bon n bɛ nin gɔni in fɔ nin ye tantôt a ka ca ni san caman ye bi dɛ awɔ a ka ca ni san caman ye bi yɛrɛ de san jumɛn exactement ni hakili b'a la a bɛ sɔn ka san 10 ɲɔgɔnna bɔ ne bɛ ka nin fɔ san 10 ɲɔgɔnna ok Gawusu est-ce que i bɛ se k'a fɔ ɲɛna i ye gɛlɛya mun sɔrɔ nin baara in kɔnɔna la bon nin baara in kɔnɔna la n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ n ma gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn bon ne kɔni bɛ gɔni in fɔ mais n b'a fɔ kungo kɔnɔnaw de la ni n bɛ donsofoliw fana k'a kɔnɔnaw la mais k'a kɛ i n'a fɔ ko n wulila ka taga gɔni ta ko n bɛ taa a sungun da mɔgɔ ka yɔrɔ la n ma deli k'o de kɛ fɔlɔ quoi n'i ma fɛn sɔrɔ fɛnɛ i tɛ se k'a fɔ ko i ye hɛrɛ sɔrɔ a la fɔlɔ o ye tiɲɛ ye mais a dugumana kɔnɔna n kɔni b'o kɔnɔna la hakili b'a tɔ faamuya i y'a fɔ k'i bɛ gɔni fɔ kungo kɔnɔnaw la kun jumɛn b'o la bon o yɛrɛ y'an ka taabolo kɔrɔ ye o parce que e yɛrɛ ko sa ko seko ni dɔnko n'i ko seko ni dɔnko dɔrɔn an ka ko fana tɔw bɛ dibila ka taga o ye seko ni dɔnko cogoya yɛrɛ ye o ye tiɲɛ ye i bɛ se ka nafa dɔ fɔ an ɲɛna gɔniko la bon n bɛ se ka nafa dɔ fɔ gɔniko in na parce que gɔni filɛ nin ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn diɲɛlatigɛ la a dima yɔrɔ a diyama yɔrɔ de o ye fɔlifɛn de gɔni b'o la diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn o ye o ye tiɲɛ ye est-ce que i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye n bɛna min fɔ sisan nɔ o bɛ kuma mɔgɔya de ye dimi dɔ minɛ ye dimi dɔ minɛni mais a bɛɛ tɛ dɛ ko mɔgɔya ye dimi dɔ minɛ ye mɔgɔya ye dimi dɔ minɛ dimi dɔ minɛ awɔ dimi dɔ minɛ mais dimi bɛɛ tɛ minɛ a kɔnɔ dɛ dimi dɔ minɛ awɔ n bɛ n'o de morceau ta sisan d'accord Maya de dimi no mena ye mogoya de dimi no mena ye mogoya sikilen bɛ dimi no mena ka mogoya de dimi no mena Adamadenya sinsin bere de dimi no mena ye Adamadenya sunsun bere de dimi no mena ye mogoya de dimi no mena ye mogoya de dimi no mena ye Furute sinsi ni dimi no menate Furute bariga ni dimi no menate Mogoya de dimi no mene Mogoya de dimi no mene Adamadenya teta ni dimi no menate Mogoya de dimi no mene Mogoya sigilen bɛ dimi no menaka Mogoya de dimi no mene Teriya tɛ sinsin ni dimi no mɛnɛ tɛ ale ti sinsin ni dimi no mɛnɛ tɛ mɔgɔya de dimi no mɛnɛ ye mɔgɔya de dimi no mɛnɛ Teriya tɛ sinsin ni dimi no mɛnɛ tɛ ale tɛ barika ni dimi no mɛnɛ tɛ jɛ tɛ sinsin ni dimi no mɛnɛ tɛ mɔgɔya de dimi no mɛnɛ ye mɔgɔya de dimi no mɛnɛ
Adamade de ye diminomena ye mogoya de diminomena ye dute marani diminomena te aleti sinsini diminomena te mogoya de diminomena ye Maya ye diminomena ye dutigiya te sinsini diminomena te aleti barigani diminomena te Maya de diminomena Maya ye diminomena ye Adamade ade ye diminomena ye dutigiya te tani diminomena te Maya de diminomena ye Jamanate marani diminomenete Jamanate yiriwani diminomenete Aleti sinsini diminomenete Maya de diminomene Moya de diminomene Ale de ansinsimbere Moya de diminomene Ale de sunsumbere Moya de diminomene Ale de sinsimbere Moya de diminomene Masaya te soro ni diminomenete a te soro diminomenete mogoya de diminomene Ya fate tani diminomenete mogoya de diminomene ye anga ya fa nyogoma mogoya de diminomene ye mogoya de diminomene Maya de diminomene mogoya de diminomene mogoya sigilembe diminomene ga mogoya de diminomene mogoya de diminomene Ojara ojara nyerere ka la donya ka sogolunu alsa mali kuna foni.net deka ananga belebele bado be nyongo fe ale be gonni fato ko gausu et Gausu, est-ce que ibe se ga fanyana ni ini mo wero be goni fo nyogon fe au de la ga fendo organiser bon pour le moment ni mo shima je kame fendo organiser ko goni fo pour le moment ni mo ke flo et pour le moment OK en combien il faut pour le moment ko be en fait c'est gada et Gausu ibe se ga fanyana goni ere munye bon ni ko be goni ta bon nga fle na kuno ga grindon de girine abe agato alla me boko be ga agato anyi so ni goni re ta goni re bola goni ni la ma fina jenateka ko ako guni a dia kwa o guni ndi guni te dora o ta de ko iro ta su fladi ya ta suma be ani ta guni o fene be no me nya ne guni su duma ne kwa guni duma guni o ye dia de kwa parce que fon fe jenateka ko no la na be fe aka dia e so ko fu guni ka do akono kwa ya guni re base ya aledi nya famille yiri mba le représenter oyo gunisun famille sorolola aya ay kuma mere ko goni yere koro diari odun figa na mali kuna funi.net kane e Gausu ibe se ga goni yere ga histoire fo anyana goni yere na tugumna bon goni na tugumina instrument folike jengono ni ba e ka fo abe fo ngara bega ga to nyede mbulu be ko ngara de ana belbele ba ngakli ba bela wa bega fuli be mbulu ya no mbulu be ko abe an fene kalandindi mais instrument na be fo jenatega kono esoroga a créativité abe basé numu ngoni awo parce que numu be fembe labe numu ne ba glan ka labe parce que nous instrument numu ne ba glan mais numu a glan sa no numu me soroga ata atuka duma fen ou be soroga baraka naiti à partir de là-bas fin nous commencera à boire famille sera lola et nous ya donc il be fera fo ki yere de ga instrument glan ay ni instrument fe non ni glan mo ro fe me fera fo instrument la be na chugo na nu de borani instrument be na wa met do histoire ko no ka janu ni ma so ka nga fe na up me fon glan no up ma ta ku ga fon ni ma jamnai a commercialiser tande
Ah, faamuyali sɔrɔl'o la n b'a dɔn an filɛlikɛbagaw fɛnɛ faamuyali caman sɔrɔ o ko la halisa Gawusu est-ce que projet dɔw b'i bolo wa bon ne bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ gɔni kan projet min bɛ n bolo gɔni kan parce que juru kelen filɛ nin ye a ma bɔ hali bi a ma lancer kosɛbɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ ya bon ne bɛ fɛ ka juru kelen de labɔ parce que juru kelen ye juru mais a ka kɔrɔ ni juru presque minnu bɛ gɔni yɛrɛ olu ko k'a ka kɔrɔ ni gɔni yɛrɛ bɛɛ ye gɔni bɛɛ bɔra nin de la i dusu gɔni fɛn o fɛn da bɛ fɔ ni juru ma fɛn da a bɛɛ daminɛ nin de la mais an dɔnnen tɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ quoi ya ne bɛ fɛ a ka di ne kɔni a lancement ka kɛ dans le monde même o de kɔni ka di ne yɛrɛ awɔ an filɛlikɛbagaw ye kuma mɛn a ye Gawusu ka kuma mɛn k'ale bɛ fɛ gɔni juru kelen o ka bɛɛ k'a dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko de ka d'ale ka d'a kan instrument ninnu a bɛɛ bɔra juru kelennin de la donc an kana ɲinɛ an ka ko kɔrɔlenw kɔ Gawusu an sera an ka émission cɛyɔrɔ la dɛ a ka di ne halisa i k'an na ɲɛnajɛ tuguni parce que n b'a dɔn i ye dɔ in da an filɛlikɛbagaw u pereselen don halisa a diyara kojugu o diyara n ye n bɛna morceau filanan in ta an b'o de laɲini fɛ kɛ n fɛ yan morceau filanan in a tɔgɔ morceau filanan in tɔgɔ an bɛ komi an ka surasiw bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ yaya général jalatigi yɛrɛ tɛ jalatigi min kɔ donsoya kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ donsoya kɔnɔ dɛ n'i bɛ donsoya yɛrɛ kɔnɔ e sɔrɔ bɛɛ bɛ Mandemori ka tagabolo de kan yaya o ye cɛya yɛrɛ ordre kɔnɔna yɛrɛ parce que cɛya kɔnɔna la ordre de b'a kɔnɔ surasiya yɛrɛ kɔnɔna na ordre de bɛ yen nɔ ya adamadenya yɛrɛ tagacogo fana na ordre de b'a kɔnɔ komi n bɔra ka dɔ fɔ sisan nɔ yaya bon an bɛ kuma alimine bɛ Mandemori fasa ta filanan na parce que Mandemori cɛya ordre kɔnɔna la ni cɛden yɛrɛ n'i wolola dɔrɔn i bɛ Mandemori ka ordre kɔnɔna la an bɛɛ b'o kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fini faso fini ta i ye faso jɔnjɔn ta aw bɛɛ bɛ Mandemori ka tɔn kɔnɔna la donc parce que Mandemori kɛlɛ yɛrɛ filɛ a ye kɛlɛ min kɛ donso tɛ min y'a kɛ a ka parcours la dɔ la fana n bɛna n da don histoire la o histoire fana ka jan mais n bɛna a ka foli ta quoi o bɛ surasi jalatigi bɛɛ kan mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ commandement b'a bolo a bɛ bɛɛ bonya b'a kɔnɔ fo ka taa bila les gens du rang la awɔ kɛra donso ye ngi kɛra donso ye ngi kɛra donso ye ngi kɛra donso ye e tɛ Mandemori bɔ e tɛ Mandemori bɔ e kɛra donso ye ngi kɛra donso ye e tɛ Mandemori bɔ e tɛ Mandemori bɔ e kɛra donso ye ngi kɛra donso ye e tɛ Mandemori bɔ e tɛ Mandemori bɔ e tɛ Mandemori bɔ donso tɛ Mandemori bɔ donso tɛ Mandemori bɔ donso tɛ Mandemori bɔ donso si tɛ Mandemori bɔ donso tɛ Mandemori kan e mana wara faga o nge tɛ Mandemori bɔ i mana wara kɛlɛ o nge tɛ Mandemori bɔ i mana sigi faga o nge tɛ Mandemori bɔ i mana sigi kɛlɛ o nge tɛ Mandemori bɔ i mana minan faga o nge tɛ Mandemori bɔ i mana minan kɛlɛ o nge tɛ Mandemori bɔ i mana dagɛ faga o nge tɛ Mandemori bɔ e mana damba kɛlɛ o nge tɛ Mandemori bɔ i mana damba faga o nge tɛ Mandemori bɔ
Mane mori kuye donzo ye donzo la dere kone don. Sabutigi ya kuma manase donzo kunte mande mori bon. Nyuma ya kuma manase donzo kunte mande mori bon. Jugu ya kuma manase donzo kunte mande mori bon. Mane mori kuye donzo ye donzo la dere kone do. Mane mori kuye donzo ye donzo dana yama. Mane mori kuye donzo ye donzo la dere kone do. Mane mori kuye donzo ye donzo mi kumbe kalenganka. Mane mori kuye donzo ye. Merci. Ojara yere. Donc ni fe fe ke mande modibo. Hein? Donc ni ga dongi famnya. Ni ko ke jenko na ite mande modibo. Awo imana tunzo akono na la chi akono na la koni. Donc c'est akono ni chi akono la wo. Dola femina ni temps sur do eso ga na yin nga ko fe so na explication di parce que dina très fe ni ma explication di mo ma mo betse ka fama fika explication di. Awo mande modiga donzo akono na la. Ay preuve marqué dans le monde même. Dans ce pays là donzo a chargé rekonna la familial soro lola ambal machena muso ne bolo oy familial chama soro ambal make ka kumala ako kabe fe donzo gonim flene aka donjien robe malikono ani malikoka donc ne be mu foye aka nanyine anga kokoro lon kore ambora komuna olu important no ko jugum donc gausu comme ansiranga émission choro la ni kuma laban bi bolo kala se en flel ke bakawi be en flel ke jama ba belajelin fu fu libe damne krengre aw be mali kuna fu ni na no ba bere fu no parce que ay mine ka nya no ay aki ka nya o be adamadi atakablo di parce que anga jamana sigile no re kan moya inde anga njija moya na klana mali sigile mo de kan mali sigile me limanisme de kan ne re o be ne ka combat re la flo ba fu li amba damne awre la be amadou diallo fu ne ba fene fu ali fene blaga na mbali fu be wetem fatim fene mbali fene fu ani nkromso siraba mondial na france mbali fene fu ani tumani jabati ale fene ka foli be mbaw bere fu no na me baga chema na musuma aw be ka foli be no nye kalande de mbulu be nko ya be ka yafama nin duna mo gashila kuma do kwa kuma be na teme sira fene do aw bela jele ka yafama ngara be ka yafama foli jaranye anya fara ambal machena muso amba fo ko kambe anyona werela.